Mifa production filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an b'a aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin ye an sigilen an ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan dɔgɔkun kunnafoni min bɛ dɔgɔkun kunnafoniw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ tɛnɛ ka taga se juma ma ni Ala sɔnna a ma kari don an bɛna an sigi ni ka o bɛɛ di aw ma nka n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna n ko kelenya bɛnnen don Ala kelen dɔrɔn de la bolodenkɔni den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta o de kama kumaso in kɔnɔna la ne ni n yɛrɛ denkɛnin bɛ yan n'o Yusuf Muktar Ba Tarawele fisɔn a bɛ cogo di Musafu ça va a to ba ndongi to ne bunya to ne bunya re o de t'i bonya asa aw glamul do b'an bolo so ino e ko te ya an b'an ka foli lase lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoni anw de bɛ kunnafoni bɛɛ dalajɛ dɔgɔkun kɔnɔna la ni k'a bamayɛlɛma an ka todunkan cɛɲi na k'a se an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma n'an filɛlibagaw parce que ne y'a f'i ye an lamɛnbagaw n'an filɛlibagaw kelen tɛ dɛ dɔw bɛ yen olu b'a lamɛn a dɔw bɛ yen olu bɛ an filɛ o tɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an donna kalo barikama in kɔnɔna la n'o ye sunkalo kalo ye kosɛbɛ donc an bɛ dugawu de kɛ ya Rabi ma nin kalo in tɛmɛ ko ɲuman Ala k'o jira an na Ala ka a musakaw nɔgɔya Ala ka na an baraji tanya o tɛ salon a kɛra dɔw ɲɛna ani olu tɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ wajibi anw kan sanga a n'a ka waati an ka foroba Ala an ka fo ka waleɲuman dɔn hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲina sunkalo kɔni a tɛna nɔgɔya dɛ k'a sabu kɛ sɔgɔmada fɛ sali yɛrɛ tun b'a la ko bi ta ka nɔgɔn ale ma tɛmɛ sangani kan dɔrɔn ale sanga a ka kunna biri ni fɛnsɛ tɛ dɔ k'i da donc o de kama an bɛ don an ka kibaruyaw kɔnɔna la Musafu kosɛbɛ bi kunnafoniya 8 ɲɔgɔnna b'an bolo an bɛna mun da an lamɛnbagaw tulo kan siga t'o la kunnafoni kunfɔlɔ Mali ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka minɛn kuraw pankurun kuraw ani radar kuraw u y'olu bisimila an ka pankuru jigi kɛnɛ kan nin dɔgɔkun kɔnɔna la Musafu an damina don la ale ni ko mangani wulilen don fonction publique ɲɔgɔndan kɔnɔna la an damina don kɔnɔna la k'o ɲɛ walawala mɔgɔw ye ko nin ye sira kɔrɔ ye k'a fɔ ko koba dɔ kɛra sira kɔrɔ an damina don ko kɔnɔna la k'o woloma mɔgɔw ye ko indépendant mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko essence tɛ station dɔw la an damina don kɔnɔna la k'o ɲɛfɔ o mana bɔ yen nɔ Sumbuli Bube Ala ka hinɛ a la ale ka somɔgɔw ye sɛbɛnna don ɲɛngili sɛbɛnna don Amara Bacili kama an damina don la k'o walawala sɛbɛnni kɔrɔ k'u ye muso dɔ minɛ safurulayi muso tɛ dɛ muso n'i bamanankan fɔ n'i ye dɔ bila dɔ ɲɛ dɔrɔn i b'a ye n'i ko muso o ye aw ka mɔgɔw ye minnu b'u denw sen n'u ka don o y'aw ka mɔgɔw ye o fɔli de ma ko muso jalakaw nka n'i ko muso o ye muso min minɛna suɲɛni na Musafu o tɛ n'an bɔra yen Gawo ko gouverneur Barikani Jalaki an damina don la k'o woloma kosɛbɛ an bɛ kunnafoni kuncɛ ni kunnafoni min sa ko n'i bɛ taa fonction publique la sisan nɔ i bɛ formation militaire kɛ n'i taara pewu kuma la ka i tɔgɔ bɔ k'a fɔ k'i taara i fana bɛ don kan kɔnɔ i bɛ don kan kɔnɔ dɛ parce que mɔgɔ tɛ kodɔn bi na kosɛbɛ kɛ jamana in daba wulilen don mɔgɔ tɛ taa sira fan kelen dɔ kɔnɔ la sanfɛ o tɛ donc an bɛ kunnafoni an b'a daminɛ teliya la Yusuf Muktar Ba Musa an bɛ kunnafoni daminɛ ni an ka mɔgɔw ye kɛlɛkɛminɛnw ɲɛnamabaw u y'olu bisimila an ka jamana kɔnɔ ko kɛra cogo di Musafu e k'i da don la i ko walawala Yusuf Muktar Ba Tarawele an b'o f'i ɲɛna k'a fɔ ko sanga a n'a ka waati an ka kɛlɛkɛcɛw ta kɛlen don sanayɛlɛ ye ka sabu kɛ nin wagati laban tɛmɛlen ninnu na jateminɛw b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan basigi ani lafiya o donnen don an ka sigida caman na kosɛbɛ hali ni a ma ɲɛ sanji kɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn ne b'o fɔ kuma caman ka sabu an ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ u jɔyɔrɔ la nka foro tɛ se ka sɛnɛ ni daba tɛ o de kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka an ka kɛlɛkɛminɛnko ninnu ta ba la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la Yusuf Muktar Ba Tarawele an ka minisiri min yɛrɛ n'o o bɛ
anga finitigilakaw kwa ɲɛma n'o ye le ministre de la défense malienne n'o ye Sadio Kamara ye. Sadio Kamara ani a ka cɛdenw u de filɛ nin ye ni ka kɛlɛkɛminɛn caman bisimila an ka pankurujigi kɛnɛ kan n'o tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la. Isufu Mukutari Ba Tarawele ni kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw ye kɛlɛkɛminɛn mun ni a bɔra Irisirilakaw fɛ yen ni ka na an ka fasoba Mali in kɔnɔna la yan an bɛɛ lajɛlen an jɛla ka taa kɛlɛkɛminɛn in kunbɛn. Isufu Mukutari Ba Tarawele k'a yirila k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw ye kɛlɛkɛminɛn kura-kuraw de ye n'a bɛ fɔ olu ma ko nouvelle génération hélicoptères b'u la radariw b'o la. Isufu Mukutari Ba Tarawele radar min yɛrɛ b'a la a bɛ kɛ sababu ye ni a fɔra ko i bɛ radar dɔn wa? Radar de ye fɛn ye fɛn mun bɛ se ka dogoli fɛnw b'o o la i n'a fɔ misiliw b'o la a bɛ se k'u lasɔmili kɛ depuis yɔrɔ jan fɛ k'a fɔ ko nin ko in kun ɲɛsinnen don aw ma wa a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ tuguni ni ka a ko in kasara dansira la. I n'a fɔ pankuru minnu ma lakodɔn i n'a fɔ minnu ɲɔgɔnna kɛra ale ni an ka ji sanfɛlaw kɔsani na dɔw y'u dɛn ka na dɔw y'u dɛn ka na an bɔra o kalama an ye ci f'u ye u b'a kɔnɔ k'a fɔ k'an m'u ye u dabali banna u dabali banna parce que fɔlɔ an ka o kunnafoni bɛɛ tun b'olu de bolo sisan an ka kunnafoni b'an yɛrɛ bolo maa tɛ don an ka bilen ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama maa tɛ bɔ an kan ni an kɔni ko i ma da yan n'i ma da yen an b'i lajigin. Isufu Mukutari Ba Tarawele o de hukumu kɔnɔna la an bɛ o fɔ san a n'a ka waati k'a fɔ ko nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a diyara an ka finitigilakaw ye wa a bɛ finitigilakaw yɛrɛ hakili lasigi k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ u nɔfɛ san a n'a ka waati ni radari in kɔni Isufu Mukutari Ba Tarawele nouvelle génération yɛrɛ de don dernière génération yɛrɛ de don koyi k'a sabu kɛ kɛlɛkɛminɛn don kɛlɛkɛminɛn kura-kurani minnu don hali n'a ma ɲɛ mɔgɔ caman b'a fɔ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka minɛnw ye minɛn kɔrɔw ye a bɛ n'a fɔ o ko b'i ni kana nɔgɔya ka bɔ a la o fɛn caman nana an ka pankurujigi kɛnɛ kan n'o ye aéroport international Modibo Keyita ye o Sadio Kamara a n'a ka cɛdenw u taara nin fɛn in kunbɛn Isufu Mukutari Ba Tarawele o kuma an kɔni ko de ko an bɛ taare ni u fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo hali ni ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka k'a fɔ ko kuma ko Irisirilakaw u bɛ kɛlɛ la halisa nka u bɛna u bɛ ka Mali dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye an kɔni ko k'a fɔ ko nin ye sababu nin ye bolodiɲɔgɔnma de ye mun bɛ anw ni Irisirilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele depuis san jan tɛmɛnlenw na o de hukumu kɔnɔna la halisa an ka bolodiɲɔgɔnma kɔni a bɛ ka kɛ taare ka sababu kɛ basigi ani lafiya o bɛ ka na an ka jamana kɔnɔna la. Sinon an famana k'an bɛ Sago Farabugu dɛ sɔni Farabugu a bɛ tan sɔni Farabugu o ko banna koyi Musa an sɔmina sa koyi sisan an bɛ bɔ yen an bɛ taa fonction publique la ko Awa Jalo ko o ye fonction publique mɔgɔw centre de la fonction publique ko y'o mɔgɔw bolo ma baara la ko ka a baara bɛ bila an yɛrɛ ka cabinet bolo ma ko maa bɛ n'u jigi da baara in yɛrɛ bɛɛ n'a bɛna se ka waleya walima n'a bɛna bɔ a ma Isufu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye kunnafoni min ni Elhaji Abi Haidara ale ka bolonɔ don ni a bɛ aujourd'hui kɔnɔna la an y'a bɔ aujourd'hui kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba nin kɔni ye sababu ye fɛn mun ni a bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye an ka recrutement in kɔnɔna la ka sababu kɛ sanga a n'a ka waati n bɛ deli k'o fɔ baara tanya bɛ anw fɛ yen yan kow tɛ kɛ a kɛcogoyaw la n'a ma ɲinɛ an ko k'a fɔ ko Malikura a kana kɛ Malikura dalafɔli ye a kɛ Malikura kɛwalew yɛrɛ ye o de hukumu kɔnɔna la an ka nin kɔni dɔgɔkun jan tɛmɛlen n'i y'a ye k'a fɔ ko fonction publique a concours kɛra mɔgɔ caman baw ye concours kɛ nka Isufu Mukutari Ba Tarawele cabinet dɔw de bɛ yen cabinet minnu bilalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu bɛ se ka u wasa don nin baara in taabolo la cogoya min na surveillance b'o la ka taga se correction ma nka Isufu Mukutari Ba Tarawele fasikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ minisiri min bɛ yen n'o ye Awa Paul Jalo ye ale de filɛ nin ye ni ka centre nin yɛrɛ sen bɔ centre national de concours yɛrɛ sen bɔ a la pewu ka na ni a yɛrɛ ka mɔgɔw ye fasikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ madame Jawara Awa Paul Jalo Isufu Mukutari Ba Tarawele ale de filɛ nin ka na n'a ka mɔgɔw ye ka na ni concours in kɛnɛ kan concours in a bɛɛ lajɛlen ye a yɛrɛ ka mɔgɔ ye fasikɛla ko sariya d'u ma o fɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ depuis Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ale ka wagatiw la sɛbɛnw de bɔra sɛbɛn mun b'a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn dan fɛn bɛ kɛ a kan ka di cabinet dɔw de ma Isufu Mukutari Ba Tarawele olu de
de b'a bɛɛ lajɛlen larawuli o de bɛ se ka kɛ a tiɲɛ kan o de bɛ se ka kɛ a hɔrɔnya yɛrɛ sira kan nka fasirikala ko k'an ka ta k'a lajɛ ko nin wagati in na ni kɔnkuru laban in kɔni kɛlen filɛ nin nin minisiri muso in de kɛlen filɛ nin ka i bolo don ni bolo minnu ka kan n'a ye k'olu bolo bɔ a la Isu Mukutari Ba Tarawele ni ka na ni a yɛrɛ ka hakilina ye ko o kɔni hakilina in tɛ ka bɛn mɔgɔ caman ma kosɛbɛ o de kama ɲininkali min kɔni bɛ yen ko an ka ɲɔgɔn ɲininka e ko ni jamana mɔgɔw ma wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko in bɛna se ka kɛ sababa ye walima a ko in bɛna se ka bɔ a ma ɲininkali to ɲininkali to min jɔra yen Musafu an bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka jisuma ni k'a fura ye ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɔ yen ko sigiyɔrɔ kabakoba jumɛn ni kelen ye Musafu siguroni Isu Mukutari Ba Tarawele mani mɛ mani ye i ma mɛ sila de ni kɔni ye dutigi dɔ ye sa an t'a fɔ ko dutigi langolo sa nka an b'a fɔ ko dutigi hakilinta ka sabu kɛ ale kɔni Isu Mukutari Ba Tarawele muso fila de bɛ a bolo muso fila b'a bolo wa a yɛrɛ bɛ fini paase de kɛ i y'a dɔn k'a fɔ an ka gɛlɛyaw bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nka an yɛrɛ bɛ dɔ ɲini ka fara an ka gɛlɛyaw kan Isu Mukutari Ba nin ye a yɛrɛ wolodenni ye koyi denmuso ni jinini de b'a bolo Isu Mukutari Ba Tarawele o kuma o b'a ma bɔ wa k'a fɔ k'a bɛ taa a ka filani yala la ale bɛna ni Ala ni kira minɛ Isu Mukutari Ba ni k'i ɲɔngiri a yɛrɛ wolodenni fɛ kosɛbɛ kɛ o ma Jaralaka wa Jaralaka jumɛn Jaralaka b'o kɛ wa Musa sabali sa ne Tarawelelaka yɛrɛ de Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni tor'o la sanga a n'a ka waati ale kɔni de bɛ waliden ni ka sogirin ta ni k'o sɛgɛrɛ fa a ma ɲɛ mun kɔ denni yɛrɛ garijigɛra denni ɲini tɛ dɔwɛrɛ a yɛrɛ woloden do koyi ka sabu kɛ muso fila de b'a bolo a muso filanan denmuso de do denmuso fitinin do sisan i y'a dɔn sisan denmisɛnninw mɔ ka di kojugu kodi donc ale kɔni tun bɛ to ka i profiter ni ba bɔra filani wɛrɛ tun b'a bolo donc ba tun bɛ bɔ ka taa filaniw yaala de ba kɔni mana bɔ ka taa filaniw yaala ale yɛrɛ bɛna sabaniw yaala so kɔnɔ a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra nin ye Isu Mukutari Ba an yɛrɛ bɛ wagati min na ko sisadani in na cɛ in kɔni a bɛ finitigilakaw ɲɛkɔrɔ komi kati tribunal la a sabu kɛ a tun bɛ den in fana bagabaga kosɛbɛ k'a fɔ n'i ma sɔn n b'i faga min kɛ tan tɔ donc ɲagili caman talen don ni a sɛgɛrɛ an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni ni olu a ka ni mun ka kan olu n'o d'a kan i bonya b'a la a bɔra indépendant le Mali kɔnɔ n t'o bonya minɛ bonya b'a la dɛ Musafu an b'a fɔ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma yarabi an bɛ bɔ yen nɔ ko indépendant mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ bari o tɛ de ko indépendant mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko essence t'an ka station dɔw la Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na jamana in mana gɛlɛya a ka di dɔw ye jamana in mana nɔgɔya o fana man di dɔw ye koyi dɔw bolo gɛlɛya de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama indépendant kɔni a ko ko ale ka wuli ka jɔ la nin ye association dɔ ye ni o ɲɛmɔgɔ dɔ de y'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ ko yɔrɔ kɔni bɛ tiɲɛ la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ma se ka yɔrɔ minnu fɔ an ɲɛna sɛbɛnsira la k'a fɔ ko taji ko a kɔni gɛlɛyalen don ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ taji kun bɛ taa 160 la a litiri fo ka taa se 165 ani 5 la nka Isu Mukutari Ba an yalayalatigiw minnu de bɛ bɔ ta carburant ɲini taji ɲini ni ka a feere k'u tani ɲini a kan Isu Mukutari Ba Tarawele u ko k'olu de taara a litiri kelen se fo 400 ma awɔ u bɛ taa ta ye 160 165 ka na litiri kelen feere fo 400 o ye jamana jumɛn ye u ma se ka yɔrɔ jɔnjɔn fɔ an ye a la nka a kɔni bɛ an fɛ yan sigida in na u ko an bɛ wagati min na ko sadani in yɛrɛ la ko filɛ nin an ka finitigilakaw yɛrɛ wulila ni ka caman minɛ ni mɔgɔ ninnu na minnu bɛ an b'a fɔ minnu ma ko détaillants minnu kɛlen don ka gɛlɛya ka se fo 400 ma Isu Mukutari Ba. Donc Musafu an b'a f'u ɲɛna k'u ka jamana in to yen c'est-à-dire i b'a dɔn mɔgɔ ma ko dɔ de faamu gɛlɛya n'a kuma don nɔgɔya n'a kuma don mais dɔw de bɛ fɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de o t'anw fɛ yan dɛ gɛlɛya n'a kuma don nɔgɔya kuma t'anw fɛ yan dɛ ni fɛn o fɛn gɛlɛyara k'a fɔ ko gɛlɛya de y'o gɛlɛya Isu Mukutari Ba ni nɔgɔya nana o tɛ bɔ yen o bɛ yɛlɛ de an kɔni fɛ yan gɛlɛya in dɔrɔn de ka d'an ye parce que n'a fɔra ko a ka gɛlɛ
oui aka gele aka nga ndoya mais na na ndoya ka fo an wi do faraga amna fo sa voyage sera nunga anga dugu chaman be ici sa chaman ba fara la transport quoi mais dongona da la ka fo ko carburant so jigina ni dugulo mo ma wuli ku joro la o te ba o bi singa ko priere ti ala ka ambe so baba amina rabbi me boyna musa am tanga kuna honi duruna na ko ala ka hinna sumeli bube maigala ko ale somogo ye nyangili sebendu amara bakiri kama ko so la mun fe musa Ezo Muktar Batraore ina fo me dele ka fo ngop mala puma be ngo angona anchaya anga barawlo asisa mamu mbanye do obake mamu ndanye do obake wa anta anga nga akeni sharia mu fene kono na Ezo Muktar Batraore anchamante odo ore ku mu kono la alaka hine anga mabaina nui anga le tigre de badalay sumile bubi maiga Ezo Muktar Batraore ambe ay ka foko afatura dogo kuntemeli ni ajena jaw bela jilin yere kera nga Ezo Muktar Batraore onata wota so mo ni so gwale usigile mbe ugwa ni so goya keneka o kembe do feneka kuyi ka sabu ke nibi ni fo kuma bengo chien kele la fale na matonta la mfasu kan kunchi yere ko wore yini nadu ore gum ko na la do ko ni fene kembe kan ko intasa ka ke ukwa kuyere yi iba fo ku ai fo amanye mungo nini anere nini video uba fo to de video mante nous be réseau sans fait amara bachili ale koni ni fleni ninga muruni ndaja gojugu aba atanfara mala sisi sumeli buwe maiga ere ka fatuli na aka kenya siraka no ba fo ku banamunu kumbe ala o segere ale de sanga boti nto ninga ofli aka bololo sanfe Ezo Muktar Batraore ori kele ayake ni marsikalo kle muwa aninani katase akle muwa ni duru suma aye ni bana kufoli nunu chama ni publier ayeka compte Facebook quoi wore kada sababu ni somo ufene nyangali sebenda aka a yirala ka foku aka aye ni kuna funi numboro mina wa aka kuna funi nukeda sababu ninga misi do mo dusukuna abeke ninga fure yereka aramadiya ka dangari ala ore kum ko nala ko ma bla dakri ndala ula ne ta di fanga tigla ma donc fanga tigla ma aleni uluna nyefo koso on fala ga jisma ga frère mina mais musa fa me boyno ko Ezo muzo do ku ya mene se bidingoro Zumzu haisera fo chokola sa Zumzu yona de foko mzuzu ne mzuzu ya kwa klambo Ezo Muktar Batraore ko bela jile bi ka barala ote soliga wuli ko dobo ma kechila ameta sebinungoro ni ko ni esumso kwalenye ni ale reshibita samuwa ani woro boyongu sebiri do marsikalo klemuwa ani duru sadiki kamiso na akache do no lu flene 9e arrondissement la sebinungoro lu flene ninga wele dake muso yima ka sabuke muso yere kumbe jako misenu ndeke ote ape ijija na yere ka jago misonu nga Ezo Muktar Batraore muso muso gwansa tede ka sabuke Ezo Muktar Batraore ni muso ne ala ni kila mne ni imoloti ka do konona la nege kanya muwa wakati Ezo Muktar Batraore do kono mo nye daka anuku kesuna aka ashima kuradishi hondre ale koni na kunyeshi na amaya sisa kamera boboka bisalibulu abebine inye daka mu ola sujuru bale o dalu de babulu Ezo Muktar ba ma fie ngo ma be ko kula ga nyini umzo invene ko ni kelefle ninga ga sueni ngo nyini Ezo Muktar Batraore adona dudo de kono nege kanya mu wakati Ezo Muktar Batraore nunu bela jeli ni sunokora ka sabuke fene be abulu furamu de ba abulu wale mafura nashi de ba abulu Ezo Muktar Batraore ko ngo osari ana ko ke sunaka ashite ko ranishi odungele sunai Ezo Muktar Batraore ay refene mago be fon fela sokonna la abini bela jelen che ninga ni tani niye ata srafe Ezo Muktar Batraore muso nyere to ajara welele ka yininga ni segasegali busamsenu gwanala akoko chene alakaka akoko ni puduru imba ale bolo de
akoko ni ale koni ye nin puduru ngoni sari koni ki bo suno ko kelen kede o kuma wakati o ale ka bara yere isa sanga anaka wati abidu ma ukwa ninga karamo ko koni ye puduru ingla ngadama amu to ko fofolo ale koni be 9e arrondissement satigi kamiso unaka chedo mbulu ibunya wala generala ko muso fosu kan yibulu de dombulu ne auzu billahi minash shaitani rajim yo mbu woni me kashi musafu ciao ala kan be kisi nyogona faso ya rabbi suna isigene ibi goronto la anta yi samarasi iga samarasi kaba koy ala kan be sababu amina ya rabbi musafu an bueno ameta koron fe gaw ko gouverneur ye barkani jalagi koso ko beto gudi ezo muktar ba travore ina fo mbo afina chuga mina sanga anaka wati ngone kunafuni minanya bo mali web kononala awo Alassane Sissouma ale ka bolo nodu ezo muktar ba travore di yere bora kalama anga jamana nyemo u koni kunye ka ko farana muguni u kunyo ci france la no e bargan mo wiye ka fu yena ku ubise ka anga jamana to anyere anye sisa kera ku ye ko mini sama le bakera ola o sama li ne ko na la ezo muktar ba travore ni ya ta ka laje ni ka ta gaw ya fa fela u fe nanga gouverneur to mawuli ningi ijo rola ezo muktar ba travore muna ga hakilin misi mu mininga na ni barkan mo ku mininga na uta no do anga jamana do kungulula ode kama anga gouverneur no Musa Traoré ale koni ni ma chama sigira ka kuma nin koina ata munumunu salu ke gaw konna la ka gaw ko yere nyininga ni apse ku wakla usigi chugam na ka sabu ga barkan ma ku fene ku keme kata nyininga libuluda walma akoni fora kangata walma kada uyiwa walma manda uyiwa ngeme ku bara masuwa de damine eso Muktar Ba Traoré nga anga gouverneur Musa Traoré ale ga wuliga jo konna la akoni sera ninga ti ni yoro ina ka afela ku fo ninga kla ka hakila sigi kuma chama fo anga ambalimani ansinyi munumbe gaw ka sabu ke mali ambela jedeni hakilina hamina ku klinyi nga ni ka klaka kangare dage bargan mo wi Yusuf Muktar Ba Traoré nu ubese chuka mina ka ku chama mbe ninga unimbo ola sesa abe usaya nyongwe kuna funi mo bo maluwe bi konna la Alassane Sissouma alega bolono ha Sissouma ba musafu amanga kuna foni kunchani kuna foni misa okay kuni itara fonction publique la peu kat lisi ba fo ki tara kibedo ka wono ebedo ka wono ibta SNJ la ka beta kata adamne odo de ezo Muktar Ba Traoré gouvernement koni atenye mungo anake oye ka sabu ke le gouvernement est en train de travailler de sorte à rendre le service national des jeunes nabe foma ko SNJ eso Muktar Ba Traoré anga kalamata roja nga amituka balabala kelenu fo eso Muktar Ba Traoré ore kama ko bina ka ko do ko ni jatemne maumani ala de gardige ke kan kera fonctionnaire wa ki be formation militaire kede eso Muktar Ba Traoré ina fo folo la anga chorobo klela ni ngumbe de anga chokoro ba boro fo anyena ka fo ku luga wakati ko ni Yusuf Muktar Ba Traoré lu kun chama mbe munu yesurasi yake ni ko be faso barako ninge ibe surasi yake ore kama colonel Assimi Goïta aka uliga jo ni na maina asolaka edase kuma manakera marsi kalo klebi saba ani kelen temele yere ka fo ko ni alama basi ke mauma de be sa ni ga soro ko ni tara jamana ga barala na be fo ma fonction publique o ko ni o tse ka ke peu Yusuf Muktar Ba Traoré ni ima teme surasiala ne ko no kera ngo Yusuf nu ni wala Johnny e se ka formation ya itse ngo ni an sportif enye sportif ani me formation wol tegele oui wade o bekele formation kurate agla ko formation entraînement ni kurate ko formation physique drone bon ya ata nyedo formation sira ko kachan ko so be ko so psychologique rega juguni physique aywa do de fo ni ame physique bi la fi jare kam mi folo jadun te mini physique te physique re jabe mini hakilna di donc Yusuf Muktar Ba ko bi jija na manye ko be do anga fonction ko na ibe surasi yake de ibu yaba ode kama ubina to amanga bi kuna funu kunche ote
amanga bi kuna foni kunche ima ko do la kulasiya burmusu jalo no songora yana ko de jago haydi songalo ko ni bana si ala sugulo ke enai nyona se men temeli iso mugdar ba tarawri ne da do mega do ko dum be ba ngoni yo bila mai o ko de chukade do de ala ka sungolo jidi amina ala ka sungolo ni akadane ra sawoma sungolo mbeke kalu tani flying de yu sangle imana bo bioro yori bo so do burumusi de bebe burumusi la musafu kasoro tubabu ko de ko vede des vidéos ngol ni kasoro ije bala ala ka be sama ba amina rabbi foli kami bolo ambe la me ba jekulu bela jeli fo yoro suru ni yoro ja Mukhtar Ba Traoré joni ni ami kuna di ba fu kisba wuma ambe bela jeli fo baguru bala ko ni ala mo bashi ko ni ge Cenango ngambe be fu Yusuf Mukhtar Ba Traoré ateglala ko salebi gi bolo koranya kanga wulite nango ngamina be fu atejade mambe be fu nga fuli bisi bela jele ma ala me ba bela jele ana mo bela jele donc anga fuli bisi bela jele ma donc musaf anten ko yimbla anda ambo bla donc amone be do dege songolo time go nyuma Yusuf Mukhtar Ba Traoré ala ko dambela ala ko dama ya rabbi amala ka buru su dona uchaya chu sanga anaka wati ote alaka moni tobila uchaya alaka na moni mina uchaya ote ne ala ma bashige am yongo sulu do ko were nala sona mo bela jelen fra ngonga bama yelema bama nga nchina ngana ninga di ankanu magawuma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran